ni waati ka tengu sanga naka waati an bi politique tɔw na ani association wɛrɛw an kun bi to ka hakilina jiginge k'a fɔ jamana ɲɛmaw ye a y'a kɔlɔsi waati tɔgɔrɛ tɛ awa waati a b'a la ka tengu u ye u tulo kɛ o mɛnbali ye fo ka na waati ka a tengu u ye sarati ka min da ni ka kɛ papier ni ka kɛ gafe ye ka kumakan di diɲɛ maa ma ka kumakan di jamanadenw ma k'a fɔ an bɛ baara kɛ ka kɛɲɛ ni nin waati in ye o baara dun o kun tɛ dɔwɛrɛ ye a fɔr'u ye de a ye jɛmu fanga dɔ de cɛ ka bɔ yen a ye o jɛmu fanga a ye o nɔrɔ bila yanni awa a ka waati ka tɛngu awa fanga bolibaw u ma o lamɛn u nan'u ta kɛ u ka kan ka min kɛ o u man kan ka min kɛ o k'u bolo bila sɔn na k'u bolo bila awa biɲɛ la ko nugubakunbirilaw olu kana taa k'u to u ye baara kɛ o taa sira fɛ fo waati y'u minɛ awa saratikan min dira o waati o fana tɛnkunna sariya bolo fɛ olu ye saratikan min da o banna wa anw dun ka jamana sariya baju a kɛra sariya baju kɔrɔ min kun bɛ yen min sigira sen kan 1900 1992 sa wali kelen hali olu yɛrɛ ye awa sariya baju min ni u y'a sigi sen kan ka kɛɲɛ ni awa juillet kalo tɛmɛnen ye 2000 awa ani 23 san ye o sariya baju ninnu dun olu tɛ fanga wɛrɛ la ko dɔ fanga min ni a ma sigi awa ni jɛmu fanga kɔnɔ fanga min ni a ma sigi démocratie kɔnɔ. Ayiwa Togola an bɛ yɔrɔ min na sisan sariya yɛrɛ hukumu kɔnɔna na sariyatigɛla yɛrɛ olu bɛ se ka mun de fɔ nin yɔrɔ la bari sabu sariyasoba bɛ yen ni furancɛ fanga ye laɲini dɔ ta k'a sɔrɔ politikitɔnw fana bɛ kɛrɛfɛ o camancɛ la sariyaso bɛ yen n'e bolo sariyaso maaw ani sariyatigɛla olu bɛna se ka mun de kɛ nin hukumu kɔnɔna na tiɲɛ don latigɛ don min taara jamanatigi yɛrɛ fɛ nka sariya hukumu kɔnɔna na aw minnu ye jɛkulu ye min b'a ɲini kalata nin ka boloda walima ninnu ka sarati bantuma sera a banna nka e fɛ an bɛ yɔrɔ min na sisan sariyasoba bɛ se ka mun de fɔ nin ko in na. an bɛ yɔrɔ dɔw bɛ na i ko bi politikitɔn fara jamanaden wɛrɛw kan bɛɛ sigilen don sa k'i ɲɛ jɔ awa an ka sariyaso mun ɲɛsinnen don sariya baju kɔlɔsili ma n'a bɛ fɔ a ma ko cour constitutionnelle bɛɛ sigilen don k'i ɲɛ jɔ o de la sisan yalima ɲininkali min bɛ yalima u bɛna sariya de fɔ wa tari kelen maa minnu bɛna an kunna u bɛna tɛmɛ ni olu ka sagona sira de ye an dafe jamana dɔ o kɔni ye misali di olu ka sariyasoba olu ye misali di an ye o ye. Ayiwa n balimakɛ bi an bɛ sigi dalen don Mali sariyasow de kan. Ayiwa i ni ce o la. an b'a ɲini u fɛ u ka sariya de fɔ sariya ye min fɔ u k'o fɔ karamɔgɔkɛ. Ayiwa Togola i ni ce o la. Ayiwa sisan an bɛ segin ka na kuma di monsieur Koyita ma yanni n ka kuma di Koyita ma an balimaw caman de sɛbɛn ci bataki caman ma an ka fiɲɛ sira fɛ n'o ye Facebook ye. Ayiwa kɛmɛ sarada la n'i y'a lajɛ 60 ni kɔ olu kɔni ko olu bɛ fanga nin ka laɲini kɔ u ka latigɛ nin kɔ barisa olu don o de ka ɲi ayiwa olu fɛ kalata tɛ se ka labɛn Mali kɔnɔ cogoya si la ni basigi mana jamana kɔnɔ ni kow ma sabati ka ɲɛ ayiwa n bɛna kuma di Goyita ma Goyita an bɛ yɔrɔ min na sisan n y'a fɔ cogo min na i yɛrɛ bɔra k'a fɔ i ka kuma na ko tiɲɛ don furancɛ fanga bɛ sanga na nka o kɔrɔ tɛ ko a halalalen don i n'a fɔ i ye légitimité ko min fɔ e bɛ se ka mun fɔ sisan denmisɛnninw caman minnu filɛ nin ye n'olu ko transition olu bɛ finitigi fanga de kɔrɔ k'olu ma sɔn ni politikimɔgɔw ka tɔn ye bari sabu k'a da san tɛmɛnenw kan e fɛ nin yɔrɔ in na danaya ko de bɛ aw ni denmisɛnninw kunda wa politiki ko fanfɛla la n'u caman bɛ k'a fɔ ko furancɛ fanga bɛ se ka sigi hali san 5 wɛrɛ la e k'o de yɔrɔ fan fɛ. Ok i ka ɲininkali diyara n ye yanni n ka o jaabi fɔlɔ komi fɔnba taara fɔnba ko k'an bɛ régime d'exception de la n b'a fɛ k'a fɔ a ye n ko régime d'exception jamana ɲɛmɔgɔ tɛ serment prêter devant la Cour suprême dès l'instant où tu prêtes serment devant la Cour suprême ça veut dire que tu te reconnais dans la Constitution
jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ fo kana se constitution kura ma a ma bate que si signé n'a ma constitution le 25 février visé n'a ma charte visé et même maintenant la constitution visée donc o ye fan dɔ ko fɔ k'a fɔ a ye fana bon n bɛ fɔ n b'a dɔn an ye mouvement citoyen kɛ ɲɔgɔn fɛ an y'a tete sigi ɲɔgɔn fɛ ka tila ka tete réélu ɲɔgɔn fɛ ale farala 2013 ale IBK regarde d'ici là IBK élu en 2013 après a tilala ka bɔ a la a tilala ka segin ka na tuguni 2018 o y'a sɔrɔ ne ni IBK bɛ ɲɔgɔn fɛ ani ne ye IBK dɛmɛ fo ka taa se 2020 ma n'a bɔra o la ka t'i yɛrɛ sɔrɔ M5 kɔnɔ donc k'a fɔ dɔrɔn Mali ko bɛ yɔrɔ min na bi Mali ye a bɛ niveau min na bi Mali bɛ dɔw dusukun na a bɛ dɔw pɔsi la Mali bɛ anw dusukun de la ni jamana b'i dusukun na fɛn min ka ɲi jamana ma i b'o de fɔ fɛn min bɛ jamana ɲɛtaa fɛ i b'o de fɔ i t'a kɛ mɔgɔ ko i bɛ jamana lajɛ parce que anw bɛɛ bɛ ka Mali de bɛ to yen nɔ anw ka laɲini ye fɛn min ye dɔrɔn n'an ye layidu ta an ka layidu respecté n'an ye layidu respecté a ka ɲi jamana de ma jamana si tɛ se ka to k'a fɔ k'i bɛ transition kɔnɔ bada k'a ti ban surtout ni minnu yɛrɛ bɛ yen olu yɛrɛ tun ye décret ta donc an ye min ɲini c'est vrai délai tɛmɛna fo ka ban an bɛ devant le fait accompli an ye maliyɛnw de an bɛ sigi cogo jumɛn pour que an bɛ se ka feuille de route kura adopté an ka bɔ nin kɔnɔ o ka ɲi an bɛɛ ma mais ne Mali ko b'i poche de kɔnɔ i dun b'a dɔn n'a fɔra ko a kana dusukun na an bɛna sariya kan n'a nana dusukun na an bɛ taa jamanadenw de fɛ yen nɔ u ka danaya d'an kan caman bɛ yen nɔ olu ka députéya fini ta k'a d'olu ka dugu o tɛ k'a ye dɛ o tɛ k'a ye donc olu caman sirannen de sini ye olu sirannen don ni transition banna an bɛna kɛ mun ye fɛn bɛɛ bɛ Alahu Taala de bolo dɛ n'i taara jamana ko la Ala lajɛ ale ye exemple ta Burkina kan taa i ka Burkina fɛn tɛ mɔgɔ lajɛ min bɛ d'olu ma kɛ i ka anw ta lajɛ i b'a dɔn tɛ kelen n'a fɔra ko gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ a ka kan minnu ye ɲɛmɔgɔ ye fɔlɔ olu ka kɛ misali ye k'a fɔ jamana bɛ yen nɔ musaka kunda anw bɛ nin bɔ a la pour que jamanadenw k'a dɔn k'a fɔ vraiment an fana an jɔyɔrɔ ka bɔ a ko la an bɛ ka jɛ fɛn dɔ kɔ pour que jamana ka bɔ gɛlɛya kɔnɔ k'a fɔ fana ko u ka taa n'a ye c'est vrai n ye min fɔ population bɛ yen nɔ denmisɛnnin caman bɛ yen nɔ bɛɛ ni hakilina don mais mɔgɔ tɛ se k'a fɔ ko élection tɛ se ka organiser bi dans la mesure où référendum organisera référendum kɛli ka gɛlɛn ni élection ye parce que référendum ko k'ale tɛ se ka kɛ fo n'a kɛra Mali fan bɛɛ ala barika la o sera ka kɛ qui peut le plus peut le moins tubabukan na donc ŋaniya ko dɔrɔn de don volonté politique ko dɔrɔn de don donc ne bɛ min dɔn ne bɛ se k'a fɔ très sincèrement Assimi bɛ décret nin signé tuma min na il avait la volonté d'organiser les élections et que ka fanga ka di le 26 mars n'i y'a ye 26 mars yɛrɛ ta o ye bonya yɔrɔ ye ka se martyrs ma minnu taara fo k'u nin di pour que démocratie kana an ka jamana kɔnɔ minnu y'u nin di pour que liberté de pensée kana an ka jamana kɔnɔ e bɛ se k'a fɔ cogo jumɛn k'a fɔ ko parti politique man kan ka fanga ɲini kɛ transition kɔnɔna na transition tɛ kuncɛ kɛrɛfɛ kala ta ye wa jamana min na EJ sigira EJ yɛrɛ sigira mun kama élection organisée tɛ wa budget tɛ EJ bolo wa donc o budget bɛɛ bɛ consommer ten nɔ élection tɛ organisée donc an ka bɔ nin kɔnɔ an ka Mali lajɛ parce que an bɛɛ fini sɔrɔ i bɛ wuli don dɔ sɔrɔ fo k'i tɛ mais jamana de bɛ to yen donc an b'a fɛ ka fɔ jeunes ye minnu m'a faamuya n'i y'a lajɛ ko démocratie système foyi tɛ démocratie sanfɛ démocratie de b'a to mɔgɔ b'i to kaso la tile 10 ka t'i yɛrɛ sɔrɔ palais présidentiel kɔnɔ démocratie de b'a to Sénégal den bɛ kɛ président ye démocratie de b'a to Monikala den bɛ kɛ président ye démocratie de b'a to Tisserand den bɛ se ka kɛ député ye ayiwa n ka laɲini laban ye min ye sisan kabini ni latigɛ nin taara furancɛ fanga fɛ arabadenw aw ye mun de kɛ ka ɲɛsin ni ɲɔngiriliko ma aw sera sariyasoba la wa an ye déclaration kɛ an ka déclaration kɔnɔna na an kɔni Ala sɔnna ma fana an bɛ taa an ka sariya bulonbaw n'an b'a fɔ ma les juridictions compétentes tubabukan na an bɛ s'olu ma parce que an b'a dɔn an citoyen ye sujet de droit ye cogo min na État fana ye sujet de droit de ye l'État n'est pas au-dessus de la loi donc ni État ye sariya sɔsɔ a ka kan minnu bɛ sariya la tile n'an b'a fɔ ma juge ou magistrat donc Cour suprême b'o la ka taa k'a fɔ ko an ye jateminɛ kɛ nin décret min ta a bɛ sariya sɔsɔ dernier mot min na olu de ko an y'o k'an ka déclaration na an ko fana an bɛ fɛn fɛn kɛ an b'a kɛ sariya kɔnɔna na parce que maa si t'a ɲini k'i gɛlɛya kana jamana nin kɔnɔ mais mɔgɔw k'a dɔn dɔrɔn ni se b'i ye don min na a f'i ma ko sabali ayiwa on veut dire k'a fɔ ko le plus fort n'est jamais assez fort pour demeurer toujours le maître et si tu rencontres sa force en droit et l'obéissance à devoir ayiwa i ni ce la nin diyara n ye kosɛbɛ ayiwa an bɛ taa Kayi an balimakɛ Sulemani Jalo ale b'an bolo nɛgɛjuru kan monsieur Jalo i ni wula o ka kɛnɛ Ture denbaya liberté kaw ka kɛnɛ an bɛ hɛrɛ la ayiwa dakuru ɲɛ kelen na an bɛ yɔrɔ min na sisan e ye mun de faamuya furancɛ fanga ka latigɛ na min bɛ politique tɔw ka baara ɲɔngiri fo waati wɛrɛ la bon a kɔni ma faamuya anw fɛ yan nɔ parce que u ye fɛn min prôné fɔlɔ o tun ye ko réconciliation de ye réconciliation ka mɔgɔw sigi ka groupe dɔw sigi pour que au moins u ka yaala jamana kɔnɔ k'a lɔn k'a fɔ bon
ayiwa u bɛ taabolo kura min nɔfɛ u ye questionnaire k'a la ka thématique bɔ a la mais u bɛ dilan tuma min na a fɔra ko parti politique ka consulter parce qu'il y a des questions politiques qui sont là-dedans ɲininkali ka tengo parti politique ni fɛnw la mais n'a fɔra ko tile 2-3 o kɔfɛ bon u kana k'a fɔ ko parti politique ka activité ɲɔngiri la o kɔrɔ i y'olu sen bɔ parti politique de dun ye pratiquement n'i y'u bɔ jamana kuma la est ce que kuma wɛrɛ bɛ yan k'a fɔ mɔgɔ wɛrɛ ka na olu ka kuma ɲɛfɔ i y'a dɔn kunkolo t'o faamu dɛ. Donc, présentement, aujourd'hui, on se demande qu'est-ce que la transition, qu'est-ce que les responsables du pays, jamana ɲɛmɔgɔw bɛ mun nɔfɛ sisan u ka essayer ka anw ye kɛni ka kumaw bɛɛ fɛn kɛra bi bɛɛ bi sɔrɔ ko ka tiɲɛ fɔ mɔgɔw ɲɛna parce que tout ce qui est en train de se dire là fɛn min bɛ taa ka fɔ mɔgɔw tɛ kan ka faamu dɛ jamana bɛ taale bolo min kan an tɛ kan ka faamu donc en réalité n'an ye fɛn dɔ minɛ k'a fɔ an ka bɛɛ ɲininka la bɛɛ maliyɛn bɛɛ de ka kan ka don a kɔnɔ dɔw ko bi yɛrɛ ko olu b'a fɛ min yɛrɛ ka proposer min ka jamana k'a proposer yɛrɛ o ye ka ni i b'a fɛ k'a fɔ ko an ka yafa ɲɔgɔn ma parce que réconciliation kɔnɔna la yafaw de bɛ ɲinina o jɔnni tɔɲɔna c'est pas la anw peuple de tɔɲɔna o denw y'a kɛ minnu ye jamana gouverner pendant l'indépendance jusqu'à aujourd'hui donc n'o de don n'a fɔra k'o de ma ɲa olu de ka kan ka yafa sariya fɛn wuli fɔlɔ transition ka baara ka kan ka k'o de ka amnistie générale kɛ ka bɛɛ wele même yad ni fɛn ninnu bɛɛ wele u ka na amnistie générale n'an sera ka courage sɔrɔ k'o kɛ a bɛ se k'a fɔ an b'a fɛ jamana ka taa ɲɛ a bɛ ladɔn fana k'a fɔ an b'a fɛ ka yafa deli. ayiwa Jalo nin diyara n ye kosɛbɛ i ni ce o la ayiwa an balimakɛ Sali Falasa Sisoko ale fana bɛ nɛgɛjuru kan Sisoko Modibo Suware i b'a kɛ tan Modibo ayiwa i ye politiki tɔnba i bisimila kuma b'i bolo Modibo allo allo Modibo i tulo bɛ na allo allo ayiwa a bɛ komi kuma tigɛra Modibo Sumare allo Abubakar Sumare ma wuli ki jɔ Mali ye Abubakar i ni wula an b'an la ayiwa waati bɛrɛ ma to kuma b'i bolo i bisimila bon ça o diyara n ye n b'aw fo ka waleɲuman dɔn mɔgɔ minnu sɔgɔlen la nin wagati in na an b'olu fana fo diyara n ye bon komi bɛ jamana kɔnɔna la sisan a dogolen tɛ maa si la c'est à dire an ka furancɛla fanga mɔgɔw u ye sɛbɛn min bɔ araba tɛmɛnen in na k'a fɔ ko partiw ni association minnu bɛ politiki baara kɛ k'a fɔ k'u ka fɛn ko dan sigir'a la fɔlɔ bon olu yɛrɛ ye gafe minnu ta n'a bɛ fɔ o ma ko charte ani an ka gafeba n'o ye constitution ye c'est à dire constitution t'u yamaruya charte t'u yamaruya i y'a faamuya k'a fɔ sariya t'u bolo c'est à dire ka partiw ka baara ɲɔngiri ka association ka baara ɲɔngiri o sariya t'u bolo bon le ministre de l'administration territoriale yamaruya fana t'o bolo yamaruya tɛ conseil des ministres fana bolo k'a fɔ k'u bɛ décision ta c'est à dire conseil des ministres la k'a fɔ k'u bɛ partiw ka tɔn fana ɲɔngiri c'est à dire ni parti o parti n'o o y'a ye k'a fɔ ko parti o jɛngɛnna ministre de l'administration territoriale comme o de bɛ récépissé de parti n'association ma o de bɛ comment on appelle c'est à dire conseil des ministres informé bon conseil des ministres fana c'est à dire comment on appelle la juridiction compétente c'est à dire u b'o de saisi donc o de b'a lajɛ sisan n'o y'a sɔrɔ mun fɔra n'o ye tiɲɛ ye parti bɛ ɲangi mais ka wuli aw yɛrɛ ma dɔrɔn ka ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan kuluba c'est à dire ka wuli k'a fɔ k'a ye parti ka fɛnw c'est à dire ɲangi bon n'i y'o lajɛ o ye ko ye c'est à dire ko min tɛ bɛn jamana kɔnɔ o ye k'an ka sariyaw bɛɛ c'est à dire soso de i y'a faamuya bon o fana tɛmɛnen fana kɔfɛ u bɛ ka baara min kɛ bi n'o ye dialogue intermalien ye bon an bolo dialogue intermalien o ye maloyala ko de ye parce que n'i ye dialogue intermalien fɔ c'est à dire o wajibi i bɛ parti politique de fɔ i b'a association de ko fɔ parce que politiki baara de ye c'est à dire dialogue intermalien ye politiki baara de don bon mɔgɔ minnu kan k'o baara kɛ ni e olu ka c'est à dire baara ɲɔngiri mais i ni jɔn t'o baara kɛ yen nɔ ayiwa Sumare an bɛ waati maa caman bɛ ayiwa i ni cew la maa caman bɛ nɛgɛjuru kan i ni cɛ na i ka hakilinaw diyara n ye kosɛbɛ ayiwa sisan an bɛ segin ka na Amérique jamana na an bɛ taa New York n'an balimakɛ Abu Dramane Traoré ale bɛ nɛgɛjuru kan Abu i ni wula monsieur Touré tiɲɛna i bisimila ça bon comme minute tɔ man ca ne bɛ fɛn fila dɔrɔn de f'i ɲɛna
kami sosali kami tumbe decision min tara président min signé de san fila ko ni ani a fɔra ko président sigi de bɛ to ni danbe sigi transition na kabini o tuma la parti politique tun ka bɔ k'a fɔ a bɛ ka fɛn kɛ nin bɛ n'a fɔ sanni kun fila a bɛ na kɛ problème ɲɛ fo tun ka kuma olu sigi o ma kuma problème o ye problème fɔlɔ ye. Abu dɔw kuma n'o la dɛ parti caman tɛ sa mais parti dɔw kuma n'o kan dɛ a waati la. mais sinon o tun b'a fɔ de i tɛ fɛn min fɔ dunu fɔlɔ i tɛ t'o fɔ ka t'i kɔnɔ gosi kɔfɛ maintenant filanan ye min ye n'a tun fɔra sisan ko fɛn bɛna kɛ assise ninnu min bɛna kɛ nin dialogue intermalien n'o tun fɔra ne tun ye parti politique ye a y'a dɔn déjà k'a fɔ transition ka défaut kɛra min ye a ma bɔ ka kuma date selen ne b'u accuser o la maintenant aw tun b'a jɔ an ka dialogue intermalien nin kɛ comme question politique ni constitutionnelle ou bien législative ko o yɔrɔ dɔ la o yɔrɔ la a tun b'a nin yira yen nɔ a tun bɛ se k'u bin o yɔrɔ la mais olu m'o kɛ a bɔra o ɲɛ k'a yɔ k'a fɔ dialogue bɛna kɛ ka wuli ka taa a bɛ ka fɛnw kɛ annonce kɛ yɔrɔw la donc o de ma kɛ olu ka fili b'o yɔrɔ de la olu tɛ parti politique olu kan ka ko faamuya ka tɛmɛ mɔgɔw kan. Ayiwa i ni ce o la Abu ni diyara n ye kosɛbɛ ayiwa Kulubalikɛ allo allo i tulo bɛ n na Biton. O ye heure jumɛn ye. Ayiwa allo allo ayiwa dakuru ɲɛ kelen na e bɛ se k'i hakilina di faamaw ka latigɛ nin kan min bɛ politiki tɔnw ka baarako ɲɔngiri dakuru ɲɛ kelen na. Bon o maliyɛn kɔnɔden bɛɛ kɔntannen don o ko la ka dama tɛmɛ kojugu mɔgɔw kun diminen de don ko faamaw mɛnna u ma nin kɛ ka d'a kan jamana bɛ lahalaya min na bɛɛ b'a kalama banbagaciw ka dagaw n'a bɛ f'o ma u ka kan olu bɛɛ cira ka ban nka olu bɛ boliboli min na yɔrɔw ɲɛfɛ sisan nɔ o boliboli la u bɛ ka dankari kɛ an ka jamana kɔnɔdenw na togodaw la hali bi o donc ni mɔgɔ min b'an to la ka na i jɔ ko sa k'an ka tila tuguni ko ka élection kɛ ou bien ko fɔ ka fanga yɛlɛma o tigilamɔgɔ o b'a yira k'a fɔ olu ni banbagaciw bɛɛ hakilina de kelen an ka jamana ko in na o kama an bɛ min ka garanti d'aw ma jamana kɔnɔden bɛɛ kɔntannen don nin ko in kɛ. Ayiwa i ni ce nin diyara n ye kosɛbɛ ayiwa monsieur Kulubali an ka foli b'i ye ale ye M5 RFP maa ye ayiwa an ka jamukan an bɛna dan sigi waati kɛrɛnkɛrɛn na an tun bɛna kuma laban di Alexis ma nka waati ye waati ye an ka foli bɛ an lamɛnbagaw bɛɛ ma ko Mali kɔnɔ ani Mali kɔ ni jamukan labɛnna a balimakɛ Cheikh Thioro fɛ ne kɛrɛfɛ juru tun bɛ Nick bolo jamukan nasiraw ma ne yɛrɛ Mohamed Touré fɛ aw ni ce aw ka tulomajɔ la dɔgɔkun wɛrɛ nata an n'a ɲɔgɔn kuma la inshallah aw ni ce aw k'an bɛn waati wɛrɛ la. Allahu Akbar ala yese kere chenuko masaba matika duwaonye ori basimo mangala ala basakula ikoko kera kale no do la mereje Allahu Jabaru Allah subhanahu wa ta'ala ko kale ka deli aramane arahim kangale nyini delili ko ala yan jigingo ala basakula ayam